Ale n'awula waati waati madame le maire b'anw kɛrɛfɛ sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen na an b'a fo dan tɛ foli min na. O kɔfɛ an bɛ an ka service social directeur ba fo n'o ye colonel major ye ka tila k'a ka représentant fo kɛnɛ in kan yan commandant ani service social maa fɛn fɛn bɛ kɛnɛ in kan an b'u bɛɛ fo dan tɛ foli min na. Cɛ ani muso maa o maa bɛ kɛnɛ in kan yan an bɛ foli lase aw bɛɛ ma. Mouvement de soutien aux forces armées tɔndenw ani entreprise d'amélioration informatique baarakɛlaw ani maa minnu bɛ na o ɲiyɔrɔ sɔrɔ formation in kɔnɔ an bɛ aw bɛɛ fo. An ko MSOMA tɔgɔ la ani entreprise d'amélioration informatique tɔgɔ la aw bɛɛ nali yan kɛnɛ in kan o ye nisɔndiyako ye. Kɛnɛ min yɛrɛ don ni an b'a bila nisɔndiya minɛn kɔnɔ ka d'a kan layiru don an y'a ta k'a diyagoya anw yɛrɛ kan fɛn min ye ka bɛn kalo tile 28 ma n'o ye le 28 octobre ye CCB la a kɛra diɲɛ bɛɛ ɲɛna. N ko an bɛ na maa 20 bɔɲanko ta service social ka bolo kan ka formation di u ma kalo 3 kɔnɔ ni o ye informatique formation ye. An ye sɔrɔmusow ye cɛw bi ka tɔn bɛ ka service social bi ka min kɛ anw de b'a dɔn an n'an denw ye anw de b'a dɔn. Yarabi ama Ala ka aw mɛn an jigiya la hali bi. Mouvement de soutien aussi an ni u bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ baara min kɛla anw ye forces armées anw de b'a dɔn. Ni dɛmɛ wulila kuma o kuma k'an mago b'u la su ani tile u bɛ wuli k'an dɛmɛ. Su u b'an dɛmɛ tile u b'an dɛmɛ hali bi an bɛ mouvement soutien ye an bɛ a barikada. Ala k'u dɛmɛ hali bi. Denmisɛnnin minnu bɛna former yarabi ama Ala k'a kɛ bonyamasegin ye an ye ka dɔnniya kalifa u ma k'a kɛ dɛmɛ ye k'a kɛ hinɛ y'u ye. U mansa minnu tɔnbera yarabi ama Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye. Minnu fana man kɛnɛ yarabi ama Ala ka kɛnɛya d'an n'u ma. Aya ne ka foli bi dan yan aw bɛɛ ni baraji merci beaucoup. Yeah.